Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Tɛnɛ septembre kalo tile 4 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi carte biométrique ni o ye bugunatigɛ sɛbɛn 5,000,000 o de kɔni labɔla an ka jamana marabagaw olu fɛ min n'a yirala k'a fɔ maa minnu kɔni taara u ka bugunatigɛw ni ka olu kɛ k'olu ka t'u ka bugunatigɛ sɛbɛnw ka olu labɔ jamana kɔnɔ fo ka taga se jamana kɔkanna o ma hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fili tun bɛ carte minnu na ni o ye bugunatigɛ sɛbɛn ninnu k'olu kɔni filiw olu ma a lakile ko mɔgɔ ka taa ka t'u ka cartes ni ka olu labɔ fili lakilenbaliya in cartes olu la sa o de kɔni kelen don ni ka maaw kɔni kamanagan. Kunu kari septembre kalo tile 3 san 2023 su nɛgɛ kaɲa 1 tɛmɛnen ni sanga 40 ye wagati min na an ka fintigilakaw olu kɔni ye bingani wale dɔ ni ka o cɛ ka bɔ u kɔrɔ ni u dagayɔrɔ ye jalakɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ jalakɔrɔba ale bɛ Bamakɔ ni Sikaso o sira la an ka finitigilaka minnu bɛ wele ko brigade anti-criminel la olu kɔni ye karogɛlɛntinɛ tigilama ninnu ni ka olu torin ka bɔ u dagayɔrɔ la o torintɔla sa maa 3 kɔni olu joginna o maa 3 sa finitigilaka 1 ni o ye ba polisila ka 1 ka taga se finitigi gansan maa 2 ma u kɔni taara ni ka taa u bila dɔgɔtɔrɔso o la walasa u bɛ se ka furakɛ teliya la cogo min na karogɛlɛntinɛ tigilamaw ta fanfɛla la sa maa 1 kɔni u ye dankari u ka buna hadamadenya la nka tɔw kɔni u bolila ka taga ni ka ale to u ye ale ka kɛlɛkɛminɛw ni ka olu minɛ a la ni wagati in na an ka finitigilakaw bɛ ka tɔw kɔni ni ka olu ɲini k'a sababuya kɛ a dɔw yɛrɛ kɔni b'u la u joginna u n'u nɔfɛmɔgɔ u ye laɲini kɛ maaw fɛ k'a fɔ ko maa o maa de kɔni bɛ yen nɔ n'i ye sikana ta ka maa dɔ kɔni sɛgɛrɛ maa min kɔni i ma se ka i dɔnyɔrɔ sɔrɔ la k'i ka wele lase finitigilakaw olu ma. Chinois dɔw kɔni minɛna an ka jamana sanusiyɛ o la Banankɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ Banankɔrɔ ale bɛ kangaba sigida o la min ni u kɔni minɛna ka u bila kiiritigilamaw olu ka bolo kan an'u ka baarakɛminɛw olu bɛɛ lajɛlen n'o dɔ bɛ tali kɛ bolimafɛn sen 4 o 2 kan ka taga se sanubɔminɛw olu ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tɛ Chinois kɔni minɛko fɔlɔ ye an ka sanu bɔli o la utukalo tile 15 tɛmɛnen fɛnɛ kayabakaw fɛ yen nɔ dɔw fana minɛna olu la. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ka taga se a ka gouvernement mɔgɔw ma an ka ministre ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye olu kɔni tun bɛ Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ min ni u kɔni taara 45e promotion EMIA ma olu ka bɔli kɔni ka o ko kɛ o bɔli yɛrɛ kɔni maa min kɔni tɔgɔ taara ni ka da o la o de ye an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye n'o ye général Musa Tarawele ye général Musa Tarawele an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ani furew olu bɛɛ lajɛlen na officier minnu kɔni bɔra a ma tali
tali kɛ maa 230 ani 5 kan a maa 235 la muso 51 kɔni tun bɛ a la o muso 51 kɔni na sa yɔrɔ jamanamaw olu kɔni bɛ o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa min kɔni kɛra a kalandenw olu ɲɛma ye sa ni ale kɔni bɔra ni jɔyɔrɔba ye o de ye kuru 20 na a ye kuru 16 ni ka o de sɔrɔ maa 9 olu bɔnɛna u ni na maa 7 olu sɛbɛkɔrɔ jogina sirabakan kasara sababuya la septembre kalo tile fɔlɔ san 2023 an ka faba kɔnɔna la yanɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa falajɛkaw olu fɛ yen nɔ sirabakan kasara in kɔni sababu kɛra fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko bolimafɛn bolila in kɔni ale tun bɛ boli teliman kojugu o de la wa tila tuguni ko a ka jɔ la ni o ye fɛɛrɛ ye ko de kɔni fɛnɛ ye a janfa ni bolimafɛn in kɔni ye bolimafɛn belebele n'an ko ale ma ko camion a ye tiɲɛni caman ni ka o kɛ hali bolilaminɛw fana caman olu tiɲɛna maa minnu ni tora la an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara dali nɔgɔya maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu jogina ala ka nɔgɔya k'u ye an ka sigida 6nan faba kɔnɔna la yan nɔ o mɛri ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko balaniso kɔni balila ale ka sigida o kɔnɔna la maa si tɛ yen bilen k'i bɛna balaniso ni ka o daga sigi ale ka sigida o la ka sababuya kɛ ko balaniso kɔni a ye a jɔyɔrɔ ni ka o bila fɔlɔ balaniso kɔni tun dabɔra ɲɛnajɛ o kama nka sisan nɔ balaniso k'a kɛra ko wɛrɛ ye sigida o kɔnɔna la min yɛrɛ ni manamana ko caman o bɛ kɛ a kɔnɔna la wa fɛn min ye sifinnakaw ye u bɛ kojugu wɛrɛw ni ka olu kɛ balaniso in yɛrɛ o sira fɛ ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni e de minɛna balaniso la nin sigira ko fɔlen ale kɔnɔna la sa i bɛ sefa wari 20,000 o sara fo ka taa se sefa wari 100,000 ma ni wagati in na kurantigɛ banbali kɔni o kelen bɛ ka maaw ni ka u gaw kamana kosɛbɛ ka sababuya kɛ dɔ de bɛ ka fara kurantigɛ ale kan sanga an'a ka wagati fɛn tɛ ka bɔ la kabi février kalo san 2023 ni kurantigɛ banbali kɔni bɛ jamana kɔnɔdenw olu dala maa dɔw yɛrɛ bɛ k'a yira k'a fɔ ko n'a fɔra ko baloko gɛlɛya bɛ maaw kan ko kurantigɛ fana nana ka na fara o kan ko kɔni ye gɛlɛya min ɲɛ kan ka sɔrɔ ale la teliya la tɛnɛn jan tɛmɛnen utu kalo tile 28 san 2023 pɔnzekaw ka lapitanisoba o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa a jalizikɛyɔrɔ o la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ale kɔni fura caman ni ka o de ji ni maa ninnu ma a kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔna la sa o de ye kɛnɛya minisiri ye ni o ye kolonɛli Asan Bajalo Ture ni fura ninnu kɔni dira ale fɛ ka taga se pɔnze o dɔgɔtɔrɔso ale ɲɛmama ni o ye dɔgɔtɔrɔ Abdurahamani Jalo n'a a nɔfɛmɔgɔw ye an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka fanga senamatɔ ma ni o ye Usumani Sonko ye Usumani Sonko min n'ale bɛ kiiri tigilama olu ka bolo ka kabi juillet kalo tɛmɛnen o la Usumani Sonko yɛrɛ kɔni ale ye kalo kelen ni ka o de kɛ dumunikɛbaliya la dumunikɛbaliya min yɛrɛ ni a ye dankari ye a ka kɛnɛya o la septembre kalo tile 2 tɛmɛnen na sa a kɔni ye dumunikɛbaliya ni ka o ɲɔngiri a kɔni ye dumunikɛbaliya ni ka o ɲɔngiri ala dalen lapitaniso la kabini utu kalo tile 6 tɛmɛnen san 2023 a ka sɔrɔla donba ni o ye avocat ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na kɔni a ka kɛnɛya kɔni ale ma sinsin kosɛbɛ an bɛ taa Niger jamana o kɔnɔna la Niger jamana kɔnɔden bayirika caman olu de kɔni bɔla septembre kalo tile 2 san 2023 ɲamɛ ka taa se ulama u bɛ u ka jamana tilebiyanfan n'a wuruduguyanfan fɛla o fɛ u y'a yira k'a fɔ u ka fanga dafiribaw la k'olu kɔni ka laɲini tɛ fosi ye o de ye Faransi ka kɛlɛkɛcɛ min bɛ u ka jamana o kɔnɔna la o kɛlɛkɛcɛw u ka ta ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la k'u tɛ fɛ ka Faransi kɛlɛkɛcɛ kelen ye u ka jamana ale kɔnɔna la an bɛ taa Gabon tile 3 kɔfɛ ni fintigilakaw kɔni ye fanga ni ka o dafiri ni o ye Ali Bongo ka fanga ye a tile 3 kɔnɔna la sa u kun ye u ka sanfɛ sira ni duguma siraw ni ka olu bɛɛ lajɛlen datugu septembre kalo tile 2 u ye u ka dancɛdugu ni ka olu dayɛlɛ ka taa se sanfɛ sira ni duguma siraw olu bɛɛ lajɛlen ma u y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ko kow kɔni bɛ ka sigi sen kan ka kan u ka siraw ni ka olu dayɛlɛ maaw olu la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye fanga dafiriba ye ale kɔni ye fanga ni ka o tabi cɛmancɛ fanga kɔnɔna o la n'a kɔni kalikan ni ka o di jamana kɔnɔdenw olu ma
Bena kunnafoni datuguni fɛn min ye ni wagati na dolancilaw kɔni bɛɛ lajɛlen ni dusukun kami no ka sababuya kɛ an ka dolancila bakɔrɔ dɔ ni ale ye Salifu Keyita ni bɛɛ ko ale ma ko Dominko an dabama kɔni ka wele sera ale ma sibirido septembre kalo tile 2 san 2023 ka sito san 77 la ka sababuya kɛ bana kuntagalajan o ye Salifu Keyita Domingo yɛrɛ kɔni ale ye dolanci Saint Etienne na o kɔnɔna la min ni a kɛra fɛma futu yɛrɛ ɲɛma ye an ka jamana kɔnɔna la san 2005 ka taa se san 2019 ma an bɛ dugawu kɛ ala ka bara dali ala ka o nɔgɔya ye. Mali kunnafoni jabara najabaw ni kunnafoni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la tɛnɛndonya in la hakilila aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka kunnafoniyaw la a bɛɛ b'a kalama ka fɔ tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ni ka i sen don tunga lafiya ale ka appartement ko olu la tunga lafiya bɛna appartement ni ka o jɔ banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ appartement ale sɔngɔ ye sɛfɛwari $24,000 i b'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo 720 € ka taa bɛn fo san 4 o kɔnɔna ma o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya kɔni ale na tungarankew olu lafiyali kama e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain bɛ i bolo i bɛ fɛ ka a jɔ i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ale ka tɔn na san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye 580 € ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye 780 € ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn weleli kɛ an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 i ka bataki bila an ka numéro whatsapp ale kɔnɔna la terrain tɛ e mɔgɔ min fana bolo i bɛ fɛ ka terrain san tunga lafiya terrain b'a bolo banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelen la bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo i b'ale sara euro wari 573 o bɛ kalo 12 ma walima euro wari 382 o bɛ kalo 18 ma terrain ale sɔngɔ sɛbɛn wari $1,400,000 n'a ka di fana i bɛ se k'a bɛɛ sara yɔrɔnin kelen ka sɔrɔ i sen don tunga lafiya ale ka san 2024 tɔn na tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.